domina Alou no franchement Alou il kangi disi gauche ni yere bi quoi il kangi disi gauche ni yere ambe fanu bela jelen fo amba u ja mo do be abe mo glondongo do mana kan fo na foro ko sebe na domina quoi woti gite jate ati se barala ere abi se bana ni toronde ngo o de ne dabali ba ati se barala abi se bana ni toronde la comment ba e fenge ko do bomo ko be on e rezo so intere kabo na mana ka fonga artiste segena ndema fongo 2025 ko na nga artiste segena wotere ika artiste ka ti da gidron sambe ka mangene billahi hina tentuguni nyeminda dongli ko na jara mo mo balame me ki ban dongli dama de kata ke zirinda de allo Serif Ousmane Madani Aïdra depuis Aïdra 1974 Aïdra mansa be kaneni mali ko no fobi aya kuma fo wajulu ke yoro aba kuma fo wajulu ke yoro depuis asimu coup d'état ke fobi mo be rezo sanve ba asimu mansa ni jonde afo donc le malé on nga président segena kaya mansa toy amara le gaga Gaspini Talibini Ibawan 2014 nous n'avons pas banen sugu be dara Sidiki Jabatera ko Talibi tara masane ndo fo Sidiki ma ko ka bo akili ma dongilla don Sidiki fanu bora ko Sidiki segena mage amogo ka mogo la valde c'est Morgan et d'un côté Morgan bo dongili fana et Safika dongili tiara Safika Seubani tiara bon ni nous clip tourner na faut ko esclavage de parce que on n'est pas au lieu que la quand même énergie de là. Nous ne sommes pas moins énergie. Ante moins énergie là. Kunta kite tile la tanto ube kunta kite nunu mina chogo mukuma siri tanto olu nananu olude. Normalement ni klipu inkunga kwa simbo fasade kunga kwa gablani ngoro. Mais tellement quoi tanto uba feka toko karaba tanto ka jamani ni jia kwa utara Sénégalais unga jemeni mbila ngoro. Allah. Ngati meni na ngati marambata deku. Maramba de matabla. Ale près de la table kabla $1000 et fait un fasa et mamala fasa mais Sidiki ya bla Fatinya me ko ate fana ya bla boy ba na ko kuna sini ngo fendo be kana iba kana ma Sidiki ya bla Fatinya me ya bla voilà sanu ni zirate keleon voilà bon nous akila ko ambe o tile de la tato ka tu yere bla e fena ka ibe bala yombo da ka so ngaka muti ka bala yombo la balani jolo ebe balani jolo da ni adamina to la de ngulu pare de na fo balani jolo Aïssa Samprembe minde Aïssa Samprembe wallahi masika Aïssa me baga mo mobiliser Facebook sample masika iga mo de sera 1 million soro de u ye banenda masika ande ima ala hake o diminde borawla ngon nu ye bede ba Aïssa Sampre mi foya rola barika ye iga yere ma ho ya fidele masika alu ne redu ne mami mabon katanta kan glon ko français ne genga buga jamana ko ku ekite territoire de ma ko ne ku lozelembe do de fe ko tigila mo be ga ko ne o ga demisani bula ga boga o artiste masane ni ko ne alu 5 ans benga so na bay de bolo kan kle ben to la quoi na kuriye ben an to la 5 ans ay jo mbalma so na balaro be garse ne kunu klebe ke vidéo nga balaro be gar krefe anka na mo ko be mo ko ta Morgan no fait je suis prête ni bolo kru de jama je suis prête ne tate karam ko fe kuma ne fenga nu ede ou mako be na domaine o domaine ko moi je suis prête et j'assume aussi mba assumer fana quoi mais d'abord ba ne Morgan bina genga ta mali ko no allo fo ka ne miri janya ngo Morgan mi jo ka mobile trophée voter awe fo ka mobile trophée ta aw ga langini e bien mi e bi Morgan ta ga tien wallahi ni mabisi ga je aw bisi ga fara me ka sa ta tien ne o de ga die ngube o de dongo do Allahu akbar aw allo me kuma kan kelen fi bi na makeni masa iye masarende ne masarende na makeni kunate de romine ka fo mako tu nya de Morgan 2025 ay siga ko laje ay siga ko laje ibe kla ga ko ne don ye ni fonye quoi ay siga ko laje nimbe kofe c'est awuna tiayo Morgan de ne afo de Morgan ngaka boa ka boka tiafo ko mimbe u ka boka tiafo Allah u ka bode de molay karay pa mo ko tromper tanto ka ke vaide filmu ye mo dala u te boka tiafo safi na ga mo bargal no de wallahi billahi 1 million à 24 les wara gang ala barka dawla
mana mɔgɔw dalen bɛ TikTok kɔnɔ don o don karisa ka dossier bɛ n bolo hali bamuso bɛ silipu min don i bɛ taa tila ka taa fɔ ko dossier b'i bolo fana nin de bɛ artiste dɛmɛ yan alo bɛ video kɛ don o don kamaramaa tɔgɔ duman fɔ i bɛ Safi tɔgɔ duman fɔ a bɛ tɛmɛ o la o de ka ɲi o mais dɔ tɛ se o la o karisa ka dossier bɛ n bolo dɛ n'a ma bɔ ka dossier k'a sɔrɔ foyi tɛ juste ta page TikTok nin dɔrɔn ni artiste dɔw ɲininka quoi mɔgɔ minnu b'a kuma u ma TikTok sanfɛ olu bolo ko diɲɛ bɛ olu de ta ye Bamako bɛ yen dɛ a bɛɛ ni kuranɛ tɛ ne Morgan fɛlen dɔ bi Bamako ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw kan non Morgan olu de y'an Bamako de ye réalité voilà ni pour 2022 réalité Bamako de ni fɛlen tɛ Bamako Mali bɛ rivaliser ni Bamako mi valider alu fu de don Malien bɛ ka fɔ i ka ɲi mais ni Bamako kaw m'a fɔ dɔrɔn fu de don ko Bamako de k'i valider fɔlɔ ba mo valider Bamako Morgan Masih aku betul kan? Angka premier ministre be mo mi lameng gache o ko mo bi se ka e ka ko mo bi se ko fo ka ba donc alu ante Morgan comparer mo do la de c'est à dire ibaro malien jamana do re quoi malla mo bunya te quoi parce que mo ba te se ka bunya malla ko o de problème be malien kan quoi voilà sinon Morgan ite mo denere yere ka kuma do be ante se ka to fo re parce que ibaro malla be to fo e karade bravo voilà sinon tiɲɛ yɛrɛ la i yɛrɛ ka kuma i don de ka tɛmɛ a caman ba kan panga puruti la téléphone kɔfɛ ka mɔgɔw bannen o tɛ sanga la bilen dɛ voilà ni dalen don i yɛrɛ la i bɛ bɔ kɛnɛ kan dɛ k'i yɛrɛ yira cɛya kɔnɔ ka mɔgɔw bannen k'u fannen k'a fɔ k'i ye cɛ mais alu e bɛ se k'i to téléphone kɔfɛ ka mɔgɔw bannen yan non ah i yɛrɛ b'a dɔn co i ka cɛya ma dafa de i ka cɛya ma dafa voilà sinon an bɛ voilà an bɛ cɛ caman dɔn olu bɛ jeli kelen la olu bɛ kelen woro la mais olu m'u visage dogo dɛ parce que e s'assume maintenant alu y'a kɛ ne Morgan y'a kɛ voilà non mais c'est pour cela que aw fila bɛɛ b'a kɛ Mali la bi jɔn t'aw dɔn alu yɛrɛ ne y'i tɔgɔ la kuma yɛrɛ mɛn k'a sɔrɔ yanni k'i dɔw yɛrɛ k'a fɔ voilà i b'a dɔn Morgan b'a kalama anw tɛ milieu ninnu kɔnɔna na voilà mais n ye alu ka kuma mɛn voilà alu n ko mais alu ye jɔn ye dɛ après a fɔra ko non k'aw tɛ kɛlɛkɛlɛ na après n bila de ka level ka donna i ni Morgan ouais ko d'accord ko alu min bɛ tɔgɔ min fɔla ne de don après n y'a ko level mais je suis que vraiment tu es important parce que si tu n'es pas important tu peux pas avoir 1000 personnes quand même qui sont là pour t'écouter mon frère non a dɔw bɛ banni kɛ la 120 personnes 30 personnes mais b'u yɛrɛ la wɔsi ka mɔgɔw banni de so i b'a kalama masiga dɛ n'u b'u ka banni na de n'u ma ne ta parce que u b'a dɔn ko ne fɛlen don Morgan fɛlen don u bɛ anw de gulo pour que u bɛ se k'u ka artiste ka publicité en tant que u m'anw gulo hali u tɛ se ka 200 personnes sɔrɔ wallahi billahi i filɛ ka bɛrɛ fɔ ko npogotiginin dɛ a ye a ka artiste gulo dɛ k'a ka publicité kɛ dɛ bɛɛ tagara a y'a belebele bila a kɔnɔ dɔrɔn k'a nɔrɔ a kɔfɛ dɔrɔn bɛɛ taara depuis a ye ne ta dɔrɔn bɛɛ nana wali n bɛ kisɛ dɔ kun tigɛ ye bi npogotinin bɛ k'i masa nɛni alu sunguruba min kuma yɛrɛ fɛnɛ Bamako hôtel l'amitié da la yana kunna a ka tubabu cɛ ka se France alu a ka ko ka ni tɔɔrɔ tuguni non a tɛ digi ne la tuguni a kun bɛ wele de ko awa kasa bɔlen hali sini a kasanin b'a nɔfɛ mɔgɔ minnu gɛrɛ la u bɛ se k'a témoin kasanin b'a nɔfɛ hali sini a kuma yɛrɛ fɛnɛ hôtel l'amitié da la n tɛ kuma dɛ yɛrɛ fɛrɛla mana na TikTok fɛngɛ ta video la jago a bɛ to ka mɔgɔ mansa nɛni parce que ale y'a ɲɛfɛla la a tɛ fa dolo la dogo ko c'est vrai Madame Kulibali ko c'est vrai wala alu i ma gulo min alu i tɛ se k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ fɛrɛ o n'i ma gulo min a bɛ se k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ fɛrɛ o de ale bila ale yɛrɛ fɛrɛla don i b'olu to yen Morgan dɛ i ma ne y'ale déposé don min na k'a f'i ɲɛna Morgan est-ce que e ɲa bɛ na ne bɛ live sigi a kan tuguni yan ne o da i t'a dɔn min na ne y'a déposé depuis nin ka artiste bɔra don min na ko nin ka banni ni gulogi bɔ k'a da ko ka mɔgɔ sobe y'a gulogi ta k'a da fani y'a gulogi ta k'a dɔn wallahi Morgan ne ye denni déposé fo bi ne tɛ n da ka a tɛ importance la ne bolo to parce que Morgan a y'a gɛn de Morgan a ma fɔ a da la k'a ka taa mais a y'a gɛn yɛrɛ Morgan ni ne y'a fɔ sisan Morgan e bɛ ka ne dɛmɛ e bɛ ka ne soutien normalement ne ka ko a k'a fɔ cogo di n b'a fɔ Morgan banni dabila Morgan kana banni kɛ nɔfɛ tuguni a dabila i y'a faamuya i ka faniya kɛ i ka banni dabila n'i bɛ ne fɛ banni dabila i b'a fɔ tan mais a ko ne k'a fɔ Morgan banni ni gulogi kɔrɔ mais o tɛ dangadenya gulogi ya Morgan ne k'a fɔ Morgan banni ni gulogi bɔ k'a bɔ o kumana banni ni gulogi de tun bɛ e kan na
depuis on fera de Morgan de ne ni sigilen bana ni na tuguni Morgan ne ko fo ka tiawli ne te nginga temps perdu ni deni na tuguni ngoni fle tanto ala ye ni barka ba ni balo de be na atse ka dabla fo ka tiawli halu kanu yere sege wallahi balo de bala Morgan atse ka dabla be gagne wari abe warde sura c'est pour cela que elle veut pas arrêter Morgan abe préférer Morgan de artiste nga sa artiste mba be kalama Morgan tout ce qui se passe dans leur groupe. Elle savait tout. Aïe, rekunta kona Morgan. Aba be kalama tout. Ah, ni kumfura ne kene ne kumenga kusuni kasata kataka kwa. Mais alu akara ye ko fula yede. Qu'il pourra bleu 24 heures. Ha? Dana c'est Morgani, ikangata malla, Morgani, papier tibolo, alu aye ne ka compte aye ne photo fa ko compte kono de aye fa ko c'est mon pib abisa ke sababu mali mo ba do mina ye ko ba ko ni cheni ndu sigana nungulo sababu ka cheni ndo ka fu ka uteni to ni de la ka udeme ngone be kana ko ndabla de Morgan kana fu ku ka dabla hera tan ne ka hera mi surala me kila ka nya fi ana vertini ngono ku ka ni fu awa 94 Morgan ina dala gorbo de ka gi gulo dongo donde ya fa ka ni bane ni dabla de Morgan de ube ka fen danga mali nya ba bela Morgan do ene Morgan ako alu ako ne nya bila dongo awa bi gulo ki banan ako alu kana jabi de kanita sala ako ala ni danga de tanto Morgan wa ala banani na de Morgan wo de la be wo ko Morgan ima ya ala ya dan chugo ke chuga mena ni mususi dan chugo te kele Morgan ngo ala ya sigi dade mena iri la banani ngela de do mote banani ngela usutura ala ba sigi na nga iri la ba banani ngela Morgan afle masiga i musofle ga ko muso masiga ga ko muso masiga awa sangaretia awa sangare bomo awa munaye masega 1 million soro debi awa comme ebe se bana na munaye masega bama kokura awa ta alu wallahi bama kokura Morgan nere a photo nere jasa na ko commando spécial mo do de gens qui connaissent opération ela de muso ko eta en tout cas Morgan binata malla pansa ulu ko nyawa ko mande ulo bayere Morgan binata malla pansa ulu ko papier minalla pourquoi awa nego awa pourquoi toi tu es menteuse muna eti alu de la ka glomina ya ka tien fo donc la wallahi glomina te tien fo glomina mo de la ni be vera jamana kibara so do be ta glomina krefe ibe glo sanga dama dra be jamana kibara be awa cheka ine nanga awa ka makiasi de corte do nuko awa muna kusigite tena de awa itembara inga ponde Morgan ibanga misinu nanga sei sari na ni seme aserambe sari tura fuba ko sari tura be fuba mananga na kadimba awa kungulo ka boina fo sigi awa ni sigi de bolen puis la clara perki va perki masera wala ka perki masera kungulo minere perki masera ikolose ko Morgan de ko chedo de bere Morgan de ha fenge chunga barga ulige ibe chunga barga ulido ete chunga barga ulide chunga barga ulide ko ore tagara tato kata muso ere fruta ko suro ko nani chunga barga uli dare lo ta ko dondo la live ko banade bala kagara ta da fala oye chunga barga uli oyo furusa kata na se fly. Hein? Hawa, pourquoi tu es méchante? Morgan. Morgan. Alors donc, mais là, il doit vous mettre à vivre. Quand on va faire 1 million de vis, on va faire comment les autres en fait. Oui, Otis.
aya fo awa ne ko do be célibataire la français che am muso tu am na ga dumuni ke Iba kalama awa yenga exido ne a furu sa toto parce que awa be dolo de me ma da implene ne a te fa dolo la e me anga tia fa awa cheka inde awa ijonga awa makie awa yini makia shingero jumane ami coiffure de awa makia Allah s'il te plaît appelle Sigigere pourquoi appelle Sigigere kabele muna ere te sera wele Allah Quoi, elle est très jolie. Bah, on a décorté. Qui est d'accord avec Awa? Aga maquillage, ba. Est-ce que ami coiffure d'été ou majo coiffure? Ah, majo coiffure, t'as bien fait, hein? Tu es déjà, hein? Majo coiffure. Majo coiffure de Awa maquillé. Anatola France, ni aga France maquillé. Anadon droit à majo coiffure ga yorola tadoro ya maquillé. Awa jolie, Awa. Non, Awa, tu es belle, mais Awa, il m'a serré 1 million sur le bide. Awa, on me féliciter, ya, mais franchement, bravo à toi. Il y a ces barres, mais il ces barres de là, hein? Moi, je sais que les barres, les tant qui ici, les barres, Awa jolie. Fais mon soeur, regarde comment Awa jolie, on digra là, Quoi, Awa jolie? Mo bisa hayre bora tado ko mi yere ya fo mata to ko Awa jolie kasara ba Awa chema inda zira che jelu be se kuma la jelu ne farla jelu la ko Awa jolie o moins de digra Awa la mene ko ga fale ma ko Awa jolie Awa yere baro ka chema wo digra Awa la de Awa jolie ko Awa jolie doro kuma ni da Awa kuma be fora ni life belebele ba inde tigera Awa tara mo kelende tata ko komi ko Awa jolie no kuma Awa kuma boka musone ni o atanga ko Awa jolie do Awa yere baro ka le chema wo digra Awa la Awa nebi décortiquer bi Awa on te sende ni na me amba ou décortiquer comme ko be 1 million de vues sur Awa e ma se ga zoro Awa de taro Awa be ke chugo Awa dimine mbare sigile fe ne gorosiza Awa ne dimi mbala be ni ne dama be abe ne kene dumu be be diɲɛ fan bɛɛ fɛ a tɛ girin minnu be diɲɛ fan bɛɛ fɛ a tɛ girin an ka taa YouTube kɔnɔ awɔ objectif y'an ka se 1 million ma bi a tɛ girin Agra Awa boro malo ya yɛrɛ a tɛ girin minnu be diɲɛ fan bɛɛ fɛ a tɛ girin an ka taa YouTube kɔnɔ awɔ objectif y'an ka se 1 million ma bi a tɛ girin minnu be diɲɛ fan bɛɛ fɛ a tɛ girin minnu be diɲɛ fan bɛɛ fɛ a tɛ girin an ka taa YouTube kɔnɔ awɔ objectif y'an ka se 1 million ma bi a tɛ girin ok ni ye décortiquer bannen bi wallahi ni y'an kɛlɛkɛɲɔgɔnw de ye tantɔ an ka exiw de dɔ a bilennen na n ka otisi lamɛn ne dɔgɔnin ɛ otisi maloya man di ɲɛ dɛ o tɛ se an bɛɛ bɛ taa n dogo dɛ maloya man di ɲɛ parce que mun na tiɲɛ fɔ dɛ anw de bɛ réseau kan anw de bɛ ɲɔgɔn kan réseau kan artiste tɛ a da b'an kun dɛ i y'a faamu ne yɛrɛ y'a faamuya de kiti n'an dɛsɛra ka objectif a tɛ olu bɛ anw de bɛ maloya fɔlɔ hali ni mɔgɔ ma fɛn f'a ye walayi i y'a faamu dɛ kosɛbɛ donc a tigi bɛ kiti mɔgɔ si
mɔgɔ si touche pas k'a fɔ touche pas ko ne bɛ nin baara in na ou bien ne de bɛ nin na argument tɛ yen ou bien ko mɔgɔw bɛ YouTube kan ko n tɛ taa a tɛ yɔrɔ min. Ayi, y a pas d'excuse o tɛ se excuse de banna sa kuma tɛ nin na bilen koyi excuse de banna dɛ bɛɛ de ne y'o de fɔ i sigilen b'i ka so kɔnɔna la kɛ ko nin défi ma relevé a TikTok haramu dɛ walayi TikTok haramu parce que façon tɛna to an na dɛ yanni a ka se façon yɛrɛ ma fɔlɔ an yɛrɛ ka maloya fɔlɔ banna bɔ. Hey, on est motivé. 1000 et 1 cas. Au titre de l'info, tu vas descendre tout sur YouTube. Olu fana ka rêve ye voisin de ka sɔrɔ voisin tagara ka ban olu ka artistes kilara ka ban parce que olu construire la ka ban u ye so jɔ ka ban ani olu ka sira foyi t'a la tuguni i y'a faamuya olu ka artiste tagara ka ban lui il est déjà parti aw bɛ ka voisin minnu fɔ tantôt olu tagara ban voisin filɛ tantôt olu ka artistes filɛ u bɛ sumunba la Bamakɔ u bɛ ka million baw ramasser a ye so jɔ ka ban sow b'a bolo mobili ɲumanw b'a bolo o tagara ka ban aw de sigilen dɔ ko voisin ɲinana aw kɔ koyi voisin t'u da dɔn aw da la tuguni fo ka diya aw de sama-samali la aw kelen de bɛ sama-samali la TikTok sanfɛ aw ni mɔgɔ si tɛ défi la comparé i m'a ye voisin m'u da dɔn i m'a ye u m'u da dɔn aw da la aw de kelen bɛ kule la TikTok sanfɛ sinon aw ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na bɛɛ kelen dɔ ka aw kɛ sugu de vie ye ignoré bɛɛ kelen dɔ k'o de k'aw kan maa si de tɛna da k'aw da la tuguni ça c'est fini hein. Voilà, même une fois on a tantôt. Aw ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na dɛ aw n'aw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na i m'a ye 15,000 personnes de bɛ k'an layɛ wo kɔnɔ 15,000 personnes o de bɛ k'an layɛ fenêtre la bon 7,000 de filɛ yan et 15,000 de bɛ k'an layɛ fenêtre la mais 780 o de filɛ kɛnɛma mais fenêtre la 15,000 personnes o de bɛ k'an layɛ fenêtre la ni heure in na kabako tɛ u bɛɛ bɛ yan u bɛɛ depuis live in daminara u bɛɛ yan u ma bouger ka taa yɔrɔ si awa u tɛ taa fo ka diya wuli a tant que live in de ma tigɛ u tɛ taa wallahi bila prêt wallahi a bɛ yan inchallah